Assalamu alaikum balema bamananga mela berajile nga foli ba berajile korbashi kon demo ko sira an yara ubiya na alaka jine bashi fo itana ba berajile fo kere ngere yenga grupu italiano e bambara ani kata tiktok fe youtube ra aw berajile fo leno mo kura fen fen ni laje yoro saba berajile na ba fo berajile man kaw merci no youtube an tiktok ka ani grupu italiano e bambara ba fo ni che aw bismillah fana ambe ku na alaka jine ani mbe fe ka numero fana foni na me wa fo bamanangana nyere ba do bamanangana zugamina ni mo mbe fe ka numero groupe italiano e bambara ni mo fe ka faranga ino a numero ibe 3 ke ka 2 ke ka 8 ke ka 7 ke aywa sigine ba fo français da saw ibe 7 ke ka 2 ke ka 6 ka 7 ka 19 ka 10 ka 1 ka 1 no ye 11 donc oyoye groupe italiano numero no ye whatsapp ye donc youtube fana na togo ni tiktok togo be kelen bado do be se ka laje tiktok ka me ulu ta kan laje youtube ka donc togo be ko ni kelen ni mo mi intéressé le no video ko ina na ti fe video fo ka ta ga da ben laje fanza ba bera jelena donc ora akere togo koni abna video no besoro inshallah alisa amba laje kata nya ambe minu ndo ko fo ate ko membe kam me ngate me beka me ada boku nye me doni mi ndo ko fo to wi donc ina fo mo ko re ne fana de me ka ko to ko mi nyere be ngade me fitini nge mo ko wi minu te amme ina fo ne fana be doni me bi donc amada minen yorena attenzione ok ko alikari nera tado obamananga emi me ya asebele me ko giudice italiana o ye zusi giudice musulmano ok ko slame zusi nafo zusi slame donc giudice musulmano ametanya fe alikari ko ka jotala il giudice dei musulmani ha detto che ha torto. Il giudice nafanya faccio come Zusie musulmani islameuta ha detto che ha torto koko ka jotara ha torto kore ka jotara inafo jala ki benaka inafo misali yara sisa ni be fe ka fo mo ko fana ko ijotenna ibe se ga fatigima ai torto okora ko ijotara walma non hai ragione inafi tate chin dunque a metà fe alikiama dall'arabo inafa ni sura arabo kana a italien aldila alikiama ora a metà fe abeka nyefo alikiama ye minye ko abeka nyefo alikiama ye minye sta spiegando cos'è l'aldilà sta spiegando cosa che abeka explique cos'è l'aldilà quala jumai alikiama abeka nyefo alikiama ye minye no bore amina ya alcoli dal francese alcol bevanda alcolica ok oye tangaranga ka fenyi tangaranga no akadulu yede tangaranga do bam vero ko ulu feno ku ba fama ko sene dlo do be ku ba fama ko Senegal dableni alcool de ku ba ko kulu ga dugura ku ba ko Senegal dableni oye alcooli donc bevanda alcolica oye femi taminu be ni alcooli bara mbela ni yoroni fana fo peut-être ba sura be do intéressé inafo abisa ka kuma do be ta bitigire be fe ka mi ma fe no same ibe fe no ya atali akadi ka mi me be dute si alcool bara wala alcool tara pour que ko do ngoni ye min do ora iba se adobe ba sura se be me do datugulana do tay datugulan dugu mana che sebe no be bo kala ni ya sura se be le ngoni me fe na ko bevanda analcolica
o koro ko alcool tara, analcolica. Donc o koro ko alcool tara. Alcoolico o ye alcool be mina ni ma filiye alcool o alcool droni. Donc ameta nyefe alcool beke ka joli furake. L'alcol si utilizza per curare una ferita. Ko alcool bi se ka utiliser pour que ka joli do furake, joli furake. Donc l'alcol si utilizza o kora ka bi utiliser per curare una ferita. Per ka walasa ka joli furake, abe utiliser ka joli furake. Ok, ayi dogo ka alcoli mi. Si è nascosto per bere alcolici. Qua ya dogo ka alcoli ma fe mi. Dunque, ali Cuba, da dove mi ali Cuba, oyumi. Nicchia scavata nel muro per riporre i libri. Ok, peut-être i b'a sɔrɔ liburu mara yɔrɔ dɔ rɔ mɛ n t'a kɔrɔ dɔn an ka tɛmɛ o kan ni mɔgɔ min bɛ ni kɛ kɔrɔ dɔn o bɛ se k'o fɔ ɲɛna ne kɔni t'a dɔn fɛn min don italien na an t'a dɔn an t'a bamanankan fana dɔn donc an bɛ taa ɲɛfɛ o la an bɛ jigiya kuranɛ dall'arabo corano o y'a italien corano alikuranɛ poi an ka taa ɲɛfɛ ala ka kuma bɛ kuranɛ kɔnɔ tutte le parole di Dio sono scritte nel Corano. Allora, tutte le parole kumabe di Dio, alla kumabe, sono scritte obe sebeleme nel Corano, Corane kono. Alimami, dall'arabo, a italien, imam. Alimami debe slameu, no, alimami debe slameu la seli misiri kono. L'imam è colui che fa pregare i musulmani nella moschea. Allora, l'imam o al-mami è colui che fa pregare i musulmani. È colui che fa pregare i musulmani. Ko alerebe slame o seli misirila. Nella moschea. Moschea, anche la Francia fanno va fuoco moschea. Noi misiri. Donc italien moschea. Ametanya fe alimamia o flea italiano na imamato abe hagato ge sebeni ke chukura ok imamato mogo jugu teseka alimamia yake. Le persone cattive non possono praticare l'imamato. Le persone cattive o ye mogo jugu ye non possono praticare kuteseka yake l'imamato inafuteseka alimamia yake. Allemand dal francese ko francese ramafo allemand wanyo soro francese fe tedesco ya italiano allemand. Aliniyaye ibadon ko alimando. Ok, ko aliniyaye ibadon ko alimando. Guardandolo si capisce che è tedesco. Guardandolo con de piai si capisce che ibadon che è tedesco ko alimano. Oko amena duguma alimankele dal francese. Guerra mondiale o alimankele guerra mondiale. Dunque ameta nyafe ambe nkeu ye alimankeleke. Allora ubagase be chugomina peut-être noko nimbolo fili baba manangana mais abisaka ka nga kote taro parce que niko ambe nkeu o ye italien na zio ibenge ibakoro ke walma dogo ke donc mais hakile obe fe ka fo ambe ma kew oye ambe ma kew angone fa ma foti aka mo koro ina fo yimo ke walmi tulo ma sama me haga to jini ka o fe halsai. Allora kuye keleke i nostri antenati hanno combattuto la guerra mondiale e i nostri antenati nafo ambonau ambemau oyo antenanti oyo ambemau ye hanno combattuto kuye keleke la guerra mondiale oyo guerra mondiale keleke alimeti dal francese fiammiferi
alimenti o ya bamanankan fiammiferi o italien. Inteso come scatola, come insieme aye tasuma mini ni alimetiye. Qua è tasuma mana ni alimetiye. Ha acceso il fuoco con fiammifero. Allora, acceso il fuoco con la tasuma mana con fiammifero. Qua ya mana ni alimetiye. Ok, mbaw bera jilem blaya. Vraiment mbaw fu dande folimina. Me haketo yini ka bera jilem fe ni filimi rakuma kon nana donc aywa abe mbo kalama inshallah abe merci. Nala sona ma koni mina yesa ke zeko ke ko mo bi tafo ala ba tara nala sona ma kadin koni dongo do al na kera video kele mbo black côté sababe fe o na nyi na yere absa ke ni tanzoro wati mi ka fara tawka ma be shuru youtube kono no ni mo mi intéressé no bu soreno nala ka jin ma fora o ka mesimre